kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Dans un monde en pleine Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw a n'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicatif kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta
awɔ i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye Novembre kalo tile 10 san 2025. Ala ye bi tile hɛrɛ yira an na. Ala ka timako ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Ala k'an ka jamana kolo suma. Sɔgɔma in na ne bi yan. Ne tɔgɔ ye Kasim, ne jamu ye Tarawele. Anw ye Segukaw ye. Min ye Falaye ye, ale ye Keyita ye, maninka don, masaren don. Olu na ye Kayikaw ye. An b'a fana fo. Solika wuli a ma nɔgɔn. Maa fila baara nin y'a daminɛtɔ ye. Falaye bi sɔgɔma an n'an da don dagabana tajiko la. Ne ko a ma don an tabiyaw la ka ban. A ma don a la fɔlɔ. Aya, Ala kana don a la dɛ. N tɛ k'a fɔ ko n bɛ taa heure 2 kɛ ka taji ɲini. Ala kana an s'o ma. Tajiko hukumu kɔnɔna na Falaye, layidu kun taara sa ko denmisɛnw kun ka waati dɔ kɛ so. Bi k'olu bɛna na baara ta o hukumu kɔnɔna na. Kalanso dɔw bɛ Bamakɔ kɔnɔna na, Premier ministre ale bɛna na t'i ɲɛda olu kan. O waati kelen na sigida fɔlɔ maaw fɛ yen, min ye jamanakuntigi ye ka kɛ ni kɛnɛya yɛlɛma baaraw ye. Dɔgɔtɔrɔso 15 jɔli min kun layidu taara ko a baaraw bɛ kurumu karili fɔlɔ bɛna na kɛ bi. Sigida fɔlɔ Korofinnakaw olu fɛ yen Falaye. Jɛkulu min bɛ yen n'olu bɛ doniba ta k'an ka jamana kɔnɔ, olu tun ye muruti boloda. Gouvernement y'u wele k'a fɛla fɔ u ye. O yirala sa k'a fɔ ko jɛkulu nin kɔni sa n'olu bɛ doniw ta ka bɔ Kwaji jamanaw la ka na n'a ye pɔriw la Falaye, k'u seginr'u kɔ. Sabula gouvernement y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn min bɛ an n'u cɛ, o bɛnkanw t'u yamaruya ka nin waleya ninnu kɛ k'a sɔrɔ mun sara an na. A na kɛ u seginna u kɔ. Falaye, Seku Bɛnbanya i b'a dɔn wa? E ma deli ka Seku Nakiri. Seku Bɛnbanya ale ye guitare fɔlaba de ye. Guinéenw ka orchestre baaraw bɛ nansara burufiyɛlaw, o tɔgɔ de ko Bɛnbanya Jazzy. N'i y'o tɔgɔ fɔ dɔrɔn i bɛ Seku Bɛnbanya ye. Seku Bɛnbanya ko k'ale ye dɔ kɛ fɔli la ten Falaye. San 81 a ko k'a ka ɲi ten. Bi fana ye don min i b'o dɔn. Novembre kalo tile 10. I t'o dɔn. Amadu Tumani Ture, ale ka sumayɛlɛmani san 5 ye bi ye. An n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min na. Falaye, Jeli Dawuda Danbɛlɛ Ala ka hinɛ a la, ale ko yanni don ka caya ko a ka diya. Ale de ko fana ko diɲɛ ye parti 8 ye, ko denmisɛnw, maabakɔrɔw, musow ani cɛw. Nka parti 4nan tɔ k'o kelen ye musow ye. N tɛna n da don o la Falaye, ko musow kelen ye parti 4 ye. O kama Jeli Bazumana Ba de ko n'i b'a fɛ ka duguba sigi diya dɔn, i b'a to tanga dimi kɔrɔ, tanga yɛlɛ i fɛ Falaye. Tulo ni yɛlɛ o de bɛ duguba sigi diya. Sɔgɔma in na an bɛna kado di maa min ma, a ma nɔgɔn dɛ. An bɛna kado min di bi a kuma ka ca. An bɛna kado min di bi Falaye, an b'an sɛmɛnen to Jabaru masa la, k'an wasa don an bangebaa 2 la, k'an da don nin kuma in na sɔgɔmada in na Falaye. A kuma kɔlɔlɔ t'an dɛ. Ni maa min kɔni ye i cɛsiri ni ɲamaku fu ye, i bɛ jija tile kana guwa k'i to kɛnɛma Falaye. Kiiri, sariya, bɛnkanw, jamana taabolo. Falaye constitution ale yɛrɛ ye kiiri de ye. Kiiri min don, bɛnkanw de b'a kɔnɔ k'an ka nin kɛ yaasa sigi ka diya. Ala tɛna jigin ka kuma maa fɛ dɛ. Nka an maaninfinw de bɛ bɛn kow kan Falaye, k'olu sigi k'an ka adamadenya sigi o kan. O la sariyasow sigira jamana kɔnɔ, sariya sigicogo kɛra jamana kɔnɔ. Sɔgɔma in na
an bɛna kado di Mamudu Kasoge ma fala ye dɔngɔnɔ faama an bɛ kiiri bunakun kan bi procureur ko ka hakɛ to jini bɛ n'a tɛmɛsira don monsieur le président de la cour suprême fa tɔgɔ ma tera hali n'a sɔrɔ a taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka a ma taa fɔlɔ dɛ fala ye an b'an sɛmɛ a la min ye cour constitutionnelle ye PG n'o ye Amadu Usumani ye an b'an sɛmɛ a fana na fala ye procureur minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani cour d'appel ɲɛmaaw fala ye k'u bɛɛ lajɛlen k'an b'an sɛmɛ u la fala ye Mali nin waati laban in na jamana ɲɛmaaw wulila k'u jɔ ko fo kiiri ale ka sigi sen kan ko yalama danaya bɛ Mali a n'a kiiriso maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa fala ye fandaw ko ni se t'i ye kana taa kiiri la bamanankan yɛrɛ la ko bɛnkan langolo ko ka fisa ni kiiri ɲuman tigɛli ye fala ye wa maa o maa y'a wele fanga la anw fɛ yan i n'a ti kɛ ɲɔgɔn ka maa ye fo ka taa se lahara ma o de la kiiri kuma ka ca kiiri jɔrɔ ye mun ye fala ye a caman bɛ taa laban kasoladon na bamanan ti kasoladon fɛ bamanan ti malo fɛ bamanan ti fɛ a ka lebu bamanan ti fɛ a ka kɛ bolonkani tamaseere ye o la bi sɔgɔma sariya yɛrɛ ko cogo di kiiri sigicogo ye jumɛn ye anw ka jamana kɔnɔ fala ye i bɛ Mali juge fɔlɔ dɔn wa o ye jamanakuntigi de ye juge tɛ yen Mali sariya la min bɛ jamanakuntigi sanfɛ jamanakuntigi mana bɔ yen kiiri sigicogo n'a sɛbɛnw sigicogo la fala ye kiiri tigɛ so belebeleba 4 bɛ anw fɛ yan min ye cour constitutionnelle ye cour des comptes cour suprême ale ni u ye min fana sigi sa ko section de comptes n'olu ye kuraw ye fala ye sariya sigili ta dan sira fɛ ministre min bɛ sariya ko kunna ale de ye kiiri ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ nka min ye calatigɛ jɛkulu ninnu ye n'o an b'a fɔ olu ma ko cour constitutionnelle ninnu fala ye a n'u bɛ se ka ɲɔgɔnkumaya nka ale tɛ se ka yamaruya foyi di olu ma ale ka yamaruya bɛ boli maa min kan o ye cour d'appel ɲɛmaaw ye i b'a dɔn k'a fɔ ko cour d'appel 3 de b'an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ bɛ Bamakɔ yan kelen bɛ Kayikaw fɛ yen kelen bɛ Motikaw fɛ yen wa olu cour d'appel fala ye olu ni maa minnu bɛ baara kɛ n'olu ka yamaruya olu bɛ baara k'u ka yamaruya kɔnɔna na a bɛ fɔ olu de ma ko procureur anw n'olu de bɛ tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na tuma bɛɛ procureur y'a wele a y'a bila mandat la substitut y'a kɛ tan olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ Bamakɔ cour d'appel tribunal bi bi na an yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko tribunal wɔɔrɔ bɛ Bamakɔ tuguni parce que a kɛra 9 ye k'a sababu kɛ mun ye cybercriminalité sigira anticorruption sigira u ye dɔ fana sigi sa mun bɛ jamana nafolo mana dun ale ni musow ni denw ni fɛnw ta bɛɛ lajɛlen bɛ fala ye nin kiiritigɛso bɛ Bamakɔ hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa de ye Amadu Balobo Gindo ye ale ye procureur cour d'appel de Bamakɔ ye Moti fana kɔnɔna na procureur minnu bɛ yen olu fana ka cour d'appel fana président bɛ fala ye Kayi fana cour d'appel fana bɛ yen n'i ye sariya sigicogo lajɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ don cour suprême ale de b'a bɛɛ lajɛlen sanfɛ a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma ni ale bɔra yen ale bɛ baara minnu kɛ kosɛbɛ o ye ko gɛlɛmanba minnu bɛ jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ degunko la papier ko la ale ni maaw mana fɔ ɲɔgɔn kɔ ale de bɛ t'o kɛ o mana bɔ yen cour constitutionnelle o bɛ na o fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma nka ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min ma fala ye o ye sariya sunba ale ni sariyaw ani kalata labɛnniw baaraw n'a kɔkanko ale b'o baara kɛ o kɔfɛ min bɛ n'o nalen no sigi sen kan a bɛ fɔ ma sa ko cour des comptes fala ye ale de kɔni ye kura ye a ko la nka a fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma o fana kɔfɛ tuguni haute cour de justice fala ye o fana nana sigi o y'a dafa 4 na min ye n bɔra ka min f'i ye sisan sa cour d'appel mun bɛ Mali kɔnɔ cour d'appel 3 don kelen bɛ Bamakɔ kelen bɛ Moti kelen bɛ Kayi kɔsa in na an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ministre Mamudu Kasoge a ye baro sigi kɛ ko yaasa kiiri ka se ka ɲɛfɔ maaw ye kiiri taabolo k'a ka ɲɛfɔ jamanadenw ka na u da don kiiri ko la fala ye u yɛrɛ ka se k'u fɛlaw n'u ta n'u bila u fɔ fala ye kiiri sariya kuraw Mali ye olu sigi sen kan
min ye kiiri baarakɛcogo ye mali olu fana sigi sen kan min ye kiiri yɛlɛma ye fɛn minnu kan ka kɛ kiiri kɔnɔ ka se ka baaraw sigi sen kan mali ye o bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw fana labɛn fala ye yaasa yan'o ka lawaleya minisiri kasoge a ye wele bila maaw ma fala ye k'u kana ko ka n'u da don kuma na kuma min ye u kunkanko ye kiirisow kɔnɔ kiiribulonw na tribunaliw la min ye juge d'instruction fɛ yen brigade ɲɛmaaw fɛ yen fala ye ko ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ kiiriso belebelebaw tɛmɛnen kɔfɛ fala ye tribunal misɛnnin caman bɛ an ka jamana kɔnɔ bi tribunal de commerce bɛ o la i b'o dɔn k'a fɔ ko kɔni a tɔgɔ b'a kan ka ban ale ye jagoko ale ni maa minnu mana fɔ ɲɔgɔn kɔ tribunal administratif i b'o dɔn sabula o ye baarakɛlaw ta yɔrɔ ye o de ka ca kosɛbɛ marabolo caman na a dɔ bɛ bamako kayi segu sikaso ani gawo fala ye min fana bɛ denmisɛnninw fana ka tribunali o fana sigilen don sen kan o kɛrɛfɛ sa police judiciaire spécialisé olu fana b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ni o bɛ tali kɛ terrorisme na ale ni bamanjawale labɛn minnu bɛ kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko ta na sira fɛ ka taa se cybercriminalité ma n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fala ye a bɛ n'a fɔ ko kiiri bon 70 o de bɛ mali kɔnɔ nka nin waati in na kiiri ti ka tigɛ fa bɛɛ fɛ fala ye k'a sababuya kɛ min ye e b'o dɔn ne yɛrɛ b'o dɔn sabula min ye kiirisow ye minnu b'an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ olu caman tɛ se ka baara kɛ k'a sababuya kɛ basigibaliya min bɛ yen bi ale ni jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na bi min ye kiiritigɛw ye olu gɛlɛyalen don yen yɛlɛma minnu bɛ yen n'o olu sera ka don ni jamana ɲɛmaaw y'o laɲini yaasa kiiri bɛ se ka nɔgɔya yaasa kiiri bɛ se ka faamuya yaasa kiiritigɛlaw yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye o yɛlɛmabaw ye sa o de ye tali kɛ bi sariya minnu yɛrɛ sigilen don n'o kan ka kiiri k'an ka jamana kɔnɔ ko ka olu lajɛ k'olu falen a sɛbɛnmisɛn fara a sɛbɛnba kan min ye majisiraw jɔyɔrɔ ye ka taa se jugew jɔyɔrɔ ma baaraw kan ka kɛ cogo di yɛlɛma jumɛnw kan ka kɛ bɔlɔlɔ sira ta na sira fɛ ale ni sira wɛrɛw fɛ nin bɛɛ lajɛlen nin waati laban in na fala ye u ko ka yɛlɛma de don a la koyi yɛlɛma min fana donna a la o bɛ tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa an ka fɛɛrɛ ni dabali sigi ninkura ka don an ka sariya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya ko hukumu kɔnɔ ni sariya kan ka ta ka ɲɛsin u ma fala ye ko k'a lajɛ ko ka anw surunya kiirikɛlaw la o ma ɲi dɛ an t'an jɛya ɲɔgɔn na ko ka kiirisow surunya jamanadenw na yaasa maaw ka se k'u ŋunankan fɔ fala ye ko n'i ye fantanw ɲininka mali kɔnɔ k'u bɛ mun f'i ye kiiriko la n taara ni min tun bɛ ɲɔgɔn na n taara a sɔrɔ yen a tun bɛ juge ka biro kɔnɔ an bɔra juge ko ne ka taa ko ne ka na sini ne seginna ka na a ko n ka kiiri don nin kiiri don ne tora a la cɛ yɛrɛ mana avocat de yera fala ye mun de kɛra a ma ɲɛfɔ cɛ ɲɛna de ani min bɛ ɲɔgɔn na k'o diyagoyalen tɛ ka na sabula anw bɛ fɛn caman ye kuma dɔ la an t'a faamu ne ni karisa min bɛ ɲɔgɔn na a ma na kiiri dɔw la u diyagoyalen tɛ ka na fala ye ni solalidonbaga b'u bolo u bɛ se k'o baaraw kɛ o bɛ tali kɛ kuma caman i b'a sɔrɔ sa baarakɛyɔrɔ la mɔgɔw n'u ka baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn na sɛ bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen a ye ko dɔ kɛ ale bɛ fɛ a kana a da sago fɔ patɔrɔn yɛrɛ jɔlen ɲɛna o b'a sɔrɔ patɔrɔn ye avocat wele wa ale bɛ patɔrɔn ye don ka bɔ min na juge fɛ yen ale b'o kɛ ko wɛrɛ ye nin bɛɛ ye mun ye a ma ɲɛfɔ de walima sisan fala ye kiiri don dɔw bɛ na ka bɔ fo dugujanw na u selen tuma min na bamakɔ u bɛ n'a sɔrɔ k'a sɛbɛn don ko kiiri yɛrɛ bɔra a ma e maa min ka kiiri bɛ segu e bɔra fo anw ka dugu kɔfɛla la fo busɛn k'i dɛmɛ ka na segu kiiri ye ntɛnɛn ye fala ye e sera kiirikɛyɔrɔ la tuma min na e taara sɔrɔ maa tɛ yen foyi tɛ yen papiye de nɔrɔlen don min sɛbɛnnen don a kan e yɛrɛ t'a dɔn min don yɛrɛ nka i bɛ dɔ de ɲininka ko anw kan ka kiiri bi k'a bɛ kɛ ko n fa ko k'a bɛ alamisa k'u y'o bɔ a ma koyi a lajɛ ko ni majɛw ani maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bolo juge ka ɲi a kan ka baara kɛ nka tribunal yɛrɛ t'a dɔn taabolo fɛ fala ye u b'o tigi falen kiiri don ka na ni juge wɛrɛ ye maliyɛnw ko nin ko ninnu bɛ k'u tɔɔrɔ falen wɛrɛ fana min bɛ yen n'u ma y'o la kɔlɔsi o ye k'a fɔ kiiri dɔw mana ɲɔngiri ni a ɲɔngirila ka ban n'i ma farati a kɛtɔ fo n'ala ye si d'i ma dɛ wa min ka jugu bɛɛ ni bɛɛ bɛ k'o fɔ bi olu yɛrɛ b'a fɔ tubabukan na fala ye ko kiiri k'a sago bɛ a yɛrɛ la justice a son temps k'i minɛ k'i bila yen an bɛ ɲinɛ i kɔ san 1 san 2 san 3 date di ka kuma na
e tɛ foyi tɛ fɔ i kiirilen don wa i ma kiiri wa mɔgɔw ko k'u ma nin fana faamu fala ye o de la fɛɛrɛ kɛnɛ min sigira a y'a to min ye kiiri taabolo yɛrɛ ye a ka se ka falenw ka se ka don a la baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka se ka kɛ yɛlɛmaw ye olu ka se ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye jamanadenw ye fana olu kan ka dɔn k'a fɔ u kan ka taa sira minnu fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan laɲini tun ye o de ye nka jamanadenw ko min fala ye olu tɛ min faamu kiiri o kiiri n'a bɛ ni waritigi cɛ i tɛ se sɔrɔ dɛ mɔgɔw ko ten nka kuma dɔw la fala an ka tiɲɛ fana fɔ an bɛ fɛn caman da fɛn dɔw ma k'a sɔrɔ o tɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a c'est comme minnu bɛ na an fɛ yan ko dugukolo ko mɔgɔ min fɔlɔ bɛ na i fɛ yen ko dugukolo ko a ka ca fɛ a tigi jo t'a la nka n'e ma wuli k'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ani fa min bɛ ɲɔgɔn na k'o lamɛn i bɛ don fili la o de gɛlɛya fana bɛ juges fana kan nka da t'olu bolo ka kuma de olu yamaruyalen tɛ kuma o kuma k'a fɔ n ye nin kiiri tigɛ nin kun in na n ye nin kɛ tan n ye nin kɛ tan o se tɛ olu ye olu kɔni ta ye dɔrɔn olu bɛ kiiri tigɛ k'a bila ka taa nka gɛlɛya yɛrɛ ye min ye fala ye an bɛna so fana ma maa dɔw fana ko musow ka kaso n'o ye bole ye Bamako kasobonba kasobo minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko munna minisiri yɛrɛ tɛ t'i ɲɛ da olu kan ko sabula minisiri kɔrɔ minnu tɛmɛna fala ye a dɔw tun bɛ taa yen su ani tile ka taa lajɛ min bɛ sen n'a ye ko ni minisiri yɔrɔ janyana kiirisow la o man ɲi n'a yɔrɔ janyana kasow la o man ɲi dosiye minnu bɛ dosiye la n'a tɛ u lajɛ o man ɲi k'a k'i hakili to o la nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ juges yɛrɛ fana ko ka magoɲɛ dɔw kɛ olu ye min ye assise tɛmɛnen a fɔra ko ka falen dɔw don nka falen a dɔw ka nɔgɔn dɛ nka a de tɛna na se ka kɛ sisan bɛɛ kun sigilen don ka min kɔnɔ ko procureur kelen tɛ se ka mɔgɔ bila kaso la tuguni ko ka mɔgɔw e m'o sariya mɛn yan wa i b'a dɔn min na se ka labato wa parce que magistrat caman tɛ jamana kɔnɔ k'a baara kɛ a sɛbɛn bɛ yen dɛ maa lawaleyali tɛ se ka kɛ sisan fala ye fɛn dɔw fana bɛ justice kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ o ye ko bɛɛ la jugumanba de ye e bɛ taa sisan k'e minɛna kun min kama o bɛ fɔ e ɲɛna tubabukan na e ka kiiri bɛ kɛ tubabukan na interprète tɛ yen maa tɛ min b'a ɲɛfɔ e ɲɛna fo n'a banna tuma min na dɔ de bɛ dakuruɲɛ kelen f'i ɲɛna k'a fɔ k'a kɛra tan u b'a fɔ k'i ka kuma bamanankan na jaabi bɛ taa d'i ma tubabukan na fala ye mɔgɔw ye nin bɛɛ faamu ni min yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye pewu o de ye k'a f'i ɲɛna ko nin de ye sariya ye ayi e bɛ sariya dɔn i minɛlen ka na tribunal la de o de y'an ka jamana defoba yɛrɛ ye i kalanna o i ma kalan o hali a juges fala ye a magistrat n'a avocat o yɛrɛ dɔ tɛ sariya dɔw dɔn parce que bɛɛ ni e bɛ jago sariya e ka baara bɛ kɛ o ye e ka avocat ka e ye jago sariya avocat de ye dɔ bɛ yen o ta ye sonyɛni ni bingali sariya o y'o wane dɔ fana bɛ yen o ta ye bingalikɛla bamancɛ wɛrɛ ni wale kabaw ye fala ye ni e taara zomisɛnninw ka avocat ta ka na n'o ye i ka wari suɲɛ kungo la e tilara de i ma tila o yen de i b'a dɔn ko gɛlɛya b'an ka sariya kan wa a bɛ ka fɔ kan min na an ka maaw t'a mɛn an sirankun bɛ min ye n'i sera tribunal de la a bɛ f'i ɲɛna i nɔ minɛna kun min na o kun bɛ f'i ɲɛna e bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ko ne kun tɛ nin kalama ko mɔgɔ si tɛ se ka kɛ fala ye juge ka kuma min bɛ yen dɛ nul n'est censé ignorer la loi ko maa si tɛ se ka kɛ yen k'i tɛ sariya dɔn a dun tɛ ɲɛfɔ maaw ye kalanbulon tɛ sigi a kama don tɛ ta a kama fɛɛrɛw tɛ tigɛ a kama maaw kɔni bɛ yen ten tribunaliw bɛ yen procureur bɛ yen juges bɛ yen magistrats bɛ yen baara kan ka kɛ cogo di i bɛ don kiiri la cogo di i bɛ bɔ cogo di i ka hakɛw ye mun ye i ka ni mun ka kan nin si tɛ ɲɛfɔ e bɛ na cun a kɔnɔ ka bɔ i ka togoda la walima ka taa minɛ ka bɔ i ka baarakɛyɔrɔ la ka na ni avocat t'i bolo i bɛ ɲami i bɛ fereke i bɛ turu i bɛ se ka tila ka taa kaso la tuguni anw bolo bi minisiri min sigilen don ko sariya minisiri fala ye a kan ka walandaw de sigi sariya kura minnu talen filɛ nin ye bi a k'u ɲɛfɔ mɔgɔw ye sariya kura minnu talen filɛ nin ye bi a ka wuli ka jɔ kɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ jama faama ka se ka wagati dɔw sɔrɔ yanni an ka television so ka kɛ taciribɔyɔrɔ ni ɲagalonbɔyɔrɔ ni dɔnkilida ni tɛgɛrɛfɔ ye don o don an k'an ka maaw kalan n m'a fɔ olu ma ɲi dɛ n yɛrɛ ye seko ni dɔnko kunnafonidilaba ye nka
min ye kɛ ka caya an ka télévision so la o ye o de ye u k'o nɛmɛ u ka maaw kalan u ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo di fala bɛ se k'a faamuya cogo di ko e bɛ taa sisan dossier dɔ kunna e bɛ taa bi k'e ka kiiri kan ka kɛ e ni min bɛ ɲɔgɔn na o ma na o ka avocat bɛ na o b'a fɔ sisan ko ka a bɔ a ma e ka avocat ko k'a labɛnnen ale b'a fɔ ko non k'ale ma bɔ kiiri kɔnɔna ko kalama fɔlɔ a bɛ bɔ a ma bon dɔ wɛrɛ fana bɛ min ka jugu o bɛɛ ye fana avocat fila bɛɛ bɛ na ka na jɛ fala ye k'a fɔ ko vraiment nin ko in olu t'a kalama e min yɛrɛ y'i ka wari don avocat la dɛ ale t'a fɛ yen na ko an b'a bɔ a ma dɛ a bɛna na a b'o fɔ e ɲɛna kɔnɔna de la ye ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye ninnu bɛɛ ye degun ye ani kiiri tigɛ cogow fala ye kiiri tigɛ sugu ka ca tribunaliw tɛ kelen ye ɲɛfɔliw tɛ ka kɛ maaw tɛ se ka faamuyali kɛ kow la kosɛbɛ nin bɛɛ la an ka jamanadenw sigilen don ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ fala ye o ye kiiri ɲɛfɔli ye jamanadenw ye fɔlɔ kiirisow yɛrɛ u yɛrɛ jugew a magistratw a maa minnu bɛ baara kɛ u ka waati dɔ ta waati ni waati u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye an bɛ ka taa sira min fɛ bi fala ye n'an bɛ fɛ an ka jamana ka ɲɛ a ka lafiya maaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka ko to ɲɔgɔn ta la ka se ka kow faamu u ka sɔn fana an ka laadala kiiriw ka don sen na n tɛ don bɛ na kiiritigɛla ninnu tɛ se ka kiiri bɛɛ tigɛ dɛ jama bɛ ka caya cogo min u tɛ se ka kiiri bɛɛ tigɛ kabi a ma se o ma fɛn ni fitinin minnu tɛ kun bɔ u kana taa n'o bɛɛ ye tribunaliw la o dɔw ka ɲɛnabɔ dugutigiw fɛ yen o ka ɲɛnabɔ alimamiw fɛ yen walima fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ ka sɔrɔ ka sigi ne yɛrɛ tun bɛ ka taa premier ministre nɔfɛ fala ye ne ɲɛna n ko dugutigiw ka so min bɛ ka jɔ n ko yɔrɔ dɔ b'a la n ko fɔ ka bɛnkɛ yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ min na ko marijɛ ɲare ka so tun bɛ cogo min na ko caman tun bɛ ɲɛnabɔ marijɛ ɲare fɛ yen k'a sɔrɔ tribunal tɛ o bamakɔkaw tulo b'an na o baden tun bɛ kɛ marijɛ ɲare fɛ yen k'a sɔrɔ tribunal tɛ munna an tɛ segin o ma bi fɛɛrɛw tɛ anw yɛrɛ bolo wa an yɛrɛ tun bɛ kiiri tigɛ cogo di an ka kow tun bɛ ɲɛnabɔ cogo di cɛ n'a muso mana fɔ ɲɔgɔn kɔ muso n'a denw mana fɔ ɲɔgɔn kɔ tiɲɛkow tun bɛ ɲɛnabɔ cogo di laada la an tun bɛ forow kɛ cogo di an tun bɛ fɔɲɔgɔnkɔw ban cogo di fala ye ala tɔ belebelew na taa tribunal tɔw fɛ yen sa nka min ye an yɛrɛ kɔni ka nagakɔrɔta dɔw ye ani ko caman bɛ sen na bi a ma se olu dɔw yɛrɛ ka taa tribunal yɛrɛ n b'a dɔn n'i taara yɛrɛ k'i bɛ t'i sigi ka jugement la i bɛ yɛlɛ f'i kɔnɔ b'i dimi juge yɛrɛ bɛ sigi k'a lajɛ ka fala ye non to ka taa tribunal laban mɔgɔ degunnen mali kɔnɔ juge degunnen mɔgɔ degunnen mali kɔnɔ procureur degunnen degun dan ye degun ye faamaw b'i wele fantanw b'i wele fɛntigiw b'i wele i bɛ nin de ni ɲɔgɔn cɛ k'i ka tila ka sariya tigɛ maa fila dun de bɛ ɲɔgɔn na f'e k'a fɔ ko dɔ ta ye tiɲɛ ye an ka minisiri ko ta bɔn sanfɛmɔgɔw ko ta cɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw ko ta syndicat fana ko k'i k'a lajɛ k'a kɛ tan o procureur bɛ se ka hakili sigi cogo di a bɛ se ka baara kɛ cogo di jeliw bɛ taa kunbɛn a ka so alimamu bɛ taa kunbɛn a ka so tɔntigiw bɛ wuli a nɔfɛ a filamaɲɔgɔnw bɛ wuli a nɔfɛ minisiri b'a nɔfɛ sanfɛmɔgɔw b'a nɔfɛ bɛɛ ko ka kiiri kelen tigɛ fala ye e bɛ se k'o kɛ cogo di c'est pour qu'an taalen Canada fala ye Canada procureur vérificateur i b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na vérificateur komi Segu ɲɔgɔn de yan ye Bamakɔ ye n'i kɔni y'o taa ni ka segin ɲɛ n'i sera k'o ɲɛ wa i n'a ɲɛ ti kɛ naani ye dɛ i n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn ye anw taara ye don min fala an ye masaya segin ala ma bɔn anw ka hali lakana ko bi an bɛ sira min na n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ ka se ka baara kɛ kiiritigɛlaw tɛ se ka se ka baara kɛ kɔrɔn fɛ nin bɛɛ kan ka ta minisiri de fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ an ka kiiritigɛlaw ka lafiya u ka kiiritigɛ baara la a belebele ye fala ye ala ko tiɲɛ yɛrɛ an yɛrɛ jamanadenw don dɛ ne ni fala bɛ ɲɔgɔn na wa ne ka surun procureur la n ka surun an b'a ka mɔgɔw dɔn ne bɛ t'o sira fɛ ne bɛ se ka n ta ɲɛnabɔ nka fala tɛ se k'o kɛ o nka kiiri dun kan ka tigɛ fala ye fantanw jɔrɔlen don nin de la procureur kɔni ye layidu ta min fɔra ko sɛbɛn bi alihamudulilayi u bɛ k'u se kɛ mɔgɔ kɛra cogo o cogo a bɛ ɲuman min kɛ o dɔn a ye den fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ k'i bɛ faso baara de la fala ye ɲuman b'a la juguman b'aw la tajiko daminɛna an ma sɔrɔ a se jugumanw ye de an m'olu ya mɛ don o don an b'a fɔ vive l'armée mɛ tajiko daminɛna an y'a ye k'a fɔ jaa
armée fana na maa dɔw bɛ olu fana man ɲi an y'o dɔn anw yɛrɛ fana journaliste la fana ɲuman b'an na kolon b'an na mali baarakɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ fɛn fɛn bɛ ɲuman bɛ kolon bɛ nka minnu bɛ ka ɲuman kɛ bi a ka se ka ɲɛ an k'u fo k'u tanu fala ye dɔw y'a kɛ ka tɛmɛ dɛ n'i y'a ye bi amadu usman a bɛ se k'i sigi ko cour constitutionnel président kunu a ye baara de kɛ ka ɲɛ an bɛ fune malmadan a bɛ se k'i sigi bi nana kasew dramani jaraw denmisɛnnin minnu fana bɛ ka na olu nɔfɛ min ye procureur ture ka taa fara procureur adama kan ka taa se an yɛrɛ ka sigida wɔɔrɔnan procureur muso ma fala ye ani an balimakɛ n'o ye usman fati n'a bɛ commune 5 la maa caman bɛ yen bi fala ye an tɛna se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ musa gindo u bɛ ka min kɛ bi ani adi modi sal ninnu an k'u fo cour suprême yɛrɛ ye baara min kɛ nin waati laban in na fala ye ka se ka kow sigi sen kan ka fantanw bila u ka hakɛ kɔnɔ an k'o dɔn u ye a ma nɔgɔn de n y'a f'i ɲɛna n ko juge cɛkɔrɔbaw ka gɛrɛ nɔ n bɛ to ka taa la fala ye n'i taara i bɛ masaya segin ala ma u ko kuma dɔ la ni kiiri yɛrɛ bɛ yen f'i yɛrɛ bɛ siran i ka so tɛ to i den tɛ to i teri tɛ to i limana tɛ to maa min bɛ yen n'i bɛ malo ma ni bɛɛ ye u b'o bɛɛ ɲini fala ye pour que i ka se ka kiiri da jaw la kiiritigɛ fana sariyaw fana bɛ yen nka nin bɛɛ la min ka ɲi an bɛ min ɲini minisiri fɛ a ka dɔ fara hali bi mɔgɔw la kanali ka kiiri ta sana sira la fala ye an kɔni y'an ta fɔ an ka kado don ka di kasoge ma wa nin bɛɛ kɛrɛfɛ fala ye kiiritigɛ fana mɔgɔ ta fana o fana y'a damana ko ye tuguni yɛlɛma min donna na kasoge fɛ o ti ka kasoge yɛrɛ fana to sisan tuguni kiiritigɛ magistrat tacogo min kɛlen filɛ nin ye o fana ale fana bɛ ka sɛgɛn o fana na tuguni nka bi mɔgɔ sɛgɛnnen bamako fala ye bamako procureur sɛgɛnnen dɛ i kɛra procureur sugu sugu ye degun b'i da la bamananw ka kuma don e kɔni bɛ takuma ni takami de ni ɲɔgɔn cɛ i bɔ fɔ an ka gɛlɛ dɛ fo n'ala ye hakili ɲuman di maa min ma nin y'an ka kado ye sɔgɔma in na fala ye t'i labɛn parce que n y'a sɔrɔ buma bɛ la ni juma kɛra n k'a daminɛna ntɛnɛn na ka na juma ko i se m'ale wele a b'a fɔ ko ala ni ce fala i b'a ye kiiri taabolo ka ca i sew bɛ yen commissaire priseurs bɛ yen police judiciaires bɛ yen brigade d'investigation bɛ yen olu fana bɛɛ kɔfɛ tuguni procureur yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ yen substitut ba danganw b'a ale yɛrɛ bolo olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ n k'a don cogo de ka ca fala ye an bɛ bisi mɔgɔw fo yan olu ka ɲɛmaa n'o ye jakite ye adama kita k'a fana fo bisi kɔnɔna na min ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ alu tarawele k'a fana fo bisi kɔnɔ ani bisi belebelew k'u fana fo brigade yɛrɛ la n'o ye poli ye tarawele n'a ka maaw ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma ani maale ninnu an b'u fana fo fala ye u fana bɛ baara la greffier en chef k'an b'a fo dugure ye a ma nɔgɔn dɛ fala ye kiiri a ma nɔgɔn a b'i kunkan a t'i kunkan n'i donna a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ min na nin y'an ka kado ye ka di mamudu kasoge ma bi sɔgɔmada in na dɔngɔnɔ faama k'a ka nin minɛ a k'a lajɛ an ka misɛnmanin minnu b'a kɔrɔ n'olu bɛ se ka min ɲɛ nka an kɔni bɛ min dɔn ka kiiri to walikan na an kɛ to k'an sago sɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ kiiri ko ka to walikan na a tɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ma kalan hali n'i ye yɛlɛma kɛ fala ye aw minnu b'a mɛn tubabukan na aw de bɛ k'a yɛlɛma ɲɔgɔn bolo n'anw sera don min na de k'an minɛ n'an b'a dɔn ko an bɛ ko kunna sa wa min ye kiiri ye fala ye a bɛ komi an bɛɛ lajɛlen bɛ kɔ kunna an tɛ min sɔn k'an dɔn wa min ye a baraminɛdenw ye olu de b'a ko ɲɛdɔn n'o ye juges ni magistrats ni avocats ye nin y'u ka foli ye bi sɔgɔmada in na ko ne kun kan don. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam
En Arabie Saoudite, après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Fala meta sumpi ni kalo entre wolofla no e juma temene nye bama chore njuga wale ke wado tara do yup ma faka minye wolo masri tabaw ulu sigorombe ko mine ani kata ni karamo ke do ye juma jigine ko fe dugudo nyu kangara ko miye karamo ke kon ko tita fongo nyongo yi ale barka buyana almami misri welela utara no oyi ani karamo ke ale denge minye unu wolo masri tabaw ye masranga shoke tala ayera ka wasa ko minye minan chama ngoni o chena ko sefe ba majolo fa fana ka ma chama fara ko na mi be no ye Basiru Seru Basiru nyaganduye ni ale dugugolo ko nyama ale kon tara saka ta minaundi aka chedoma ka hakli sigi kuma fu yana ka yula saka ko ka bara kon meto sena ba majolo nga wale ka ba fana ko ka minan chama dragulu la wale ya sefe mi yanga wulu masri tabayo ya ira sa ko ka wuli ka jobela jidemna na ke tumutu marabolo konnana hakili sigi ni basigi kɔnɔna dugudenw bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ maa minnu jogina sa o y'olu dɔw ta ka na n'olu ye Bamakɔ ya fala ye maa tɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka furakɛ tumutu olu taara tumutu dugu kɔnɔna na tɔngakaw u maaw talen don nin waati na fala ye min ye u ka muso ye n'o ye npogotigini ye n'o ye Mariam Sise ale kɔni ni kɛnɛ karabara bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa min don sa a y'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ échelle-kaw fɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri ka faso k'o kanu ka fasodenw kanu dugudenw k'olu tanu min ye u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna tɔngakaw fɛ yen jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ k'u nana n'a ye de ka kɔni bɔ baara la yen pewu dugudenw kɔni bɛ damakasi la nka min ye jamana ɲɛmaaw ye fala ye u ko k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa ka se ka nin ko in yɛrɛ kun yɛrɛ ɲɛdɔn a minɛna kun min na a fara kun min na yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wankɔrɔkaw fɛ yen joyila mara la katikati dɔ ni maa naani ka taa se maa duuru ma o tun b'a kɔnɔ bamajuwalekɛbaw y'o ta ka taa n'o ye fala ye waleya in kɔni kɛra sa a kɛra jatigɛba ye nka ɲininiw bɛ senna sabula min ye wolomasiri tabaw bɛ baara la a kɔnɔna na u kɔni y'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakili sigi baara min bɛ senna olu na to u ka baara la yaasa ka se ka ko sigi sen kan dɔgɔkun fila kalan ko jɔlen kɔfɛ sa fala ye k'a kɛ tajiko gɛlɛya ye min ye kalan ye ale tali bilara bi ntɛnɛndonya in na n'o ye novembre kalo tile 10 ye minisiri min bɛ kalanso kunna sanayɛlɛ kalanso ale ni duguma kalanso u bɛɛ lajɛlen ko sa ko kalandenw ka segin ka taa kalanyɔrɔ la bi kibaruya in dira kabini jumadon kalo tile 7 k'a kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ka tila ka kibaruya cari bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ kalanto kɔni datugura sa octobre kalo tile 26 a yirala bisa ko a tali ye bi ye o hukumu kɔnɔna sa min ye fanga ɲɛmaa ye n'o ye général division Abulaye Mayiga ye ale kan ka taa école fondamentale la n'o ye Medinakɔrɔkaw fɛ yen groupe scolaire min bɛ yen n'o bɛ fɔ ko Mamadu Jara numéro 2 ale tun kan ka kɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati o la sa min ye ekɔlidenw ye a kun y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen na kɛ yaasa min ye fanga ɲɛmaa ye k'ale kunbɛn a ka taa yɔrɔw olu cogoya lajɛ Moti ni Yuwari ni ɲɔgɔn cɛ bamajuwalekɛbaw k'u kɛlen don ka sigiyɔrɔw dilan yen kosɛbɛ fala ye kurun fɛn fɛn bɛ tɛmɛ ji kan sa ni taji b'olu k'u b'o minɛ olu la waleya in kɔni kɛlen don ka maa caman siran sabula u bɛ tugu maaw kɔ fo ɲafungɛkaw fɛ ni minnu ma sɔn ka jɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna kɔni u bɛ ka taji ɲini fin cɛ yaasa u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ka se ka u mago ɲɛw kɛnɛ sabula tajiko gɛlɛya a bɛ ka boli olu yɛrɛ fana kan hukumu kɔnɔna na sa musolakaw ka tɔnjɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka barosigi kɛ musow tɔgɔla so la Bamakɔ yan nɔ waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen muso ɲɛmaa minnu bɛ CNDF kɔnɔna na hakilila jagabɔw u y'olu kɛ yaasa tajiko gɛlɛya a bɛ se ka sɔrɔ cogo di ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo di min ye jɛrɛ in yɛrɛ ye sa minisiri kɔrɔ n'o o ye Sina Dama n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la CNT maa don ale ni muso jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani CNT maaw sigida 3nan maire ka taa se maa muso ŋanaw ma fala ye u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na ka hakilila jagabɔ kɛ bɛnkan minnu sɔrɔla kɛnɛ kan Famara Berete ale tun bɛ yen muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ
du sigida ani jamana yiriwal o de kosɔn an bɛ waati gɛlɛn mun kɔnɔ musow ye wulikajɔba boloda yaasa ka u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ gɛlɛya ninnu wulili la musojɛkulu caman ka bɔ Bamako ani Kati jɛkulu ɲɛmaw ni tɔndenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ musow tɔgɔlaso CNDF kɔnɔ yaasa ka taa baro sigi fɛɛlɛ dabali minnu kan ka sɔrɔ tajiko gɛlɛya ani gɛlɛya tɔw la ni wulikajɔ minnu n'a bɛɛ lajɛlen bɛ don an ka jamana muso du ani denbaya minisiri muso ka laɲini kɔnɔ. Ministre kun ye fêteurs wele la semaine dernière samedi k'an k'an ka base wele pour k'an ka se ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an musow ka d'a kan yɛrɛ gɛlɛya bɛ ka don sugu kɔnɔ forontobani bɛ ka feere bi den 3 dɔrɔmɛ 20 gankɛnɛ tɛ se ka san 100 la t'a la tuguni tamatikɛnɛ kun bɛ segin ni min san 120 saw y'a kɛ 300 donc n'an nana kuma ɲɔgɔnya olu fana bɛ kɛ relais ka taa fɔ à leur base tɛ an kelen ye an nana fana u y'a ye recommandation forte min kɛra musow ko de mettre un comité de crise le rôle de ce comité de crise a bɛ n'a kɛ an ka taa an toɲɔgɔnw les autres acteurs an ka t'u kunbɛn i n'a fɔ les imams olu de bɛ se ka kuma k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko an tɛ silamɛya kɛlɛ la parce que u bɛ ka don o de la u bɛ ka don an na muso yɛrɛ ka hakiliw ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko muso kan k'i bunbun dɔw m'a faamu u bɛ k'a fɔ k'o de ye laɲini ye o dun tɛ laɲini ye n'an mana fɔ ɲɔgɔn ye u ka se k'a faamu a bɛ gɛlɛya ko o commission kelen fana n'an sera k'a don ce comité de crise la an bɛ bɔ an bɛ taa les autres femmes les jeunes an ka t'u kunbɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la CNJ bɛ baara min na a n'a jeunesse caman wɛrɛ an ka se ka taa ministre rencontrer voilà au cadre an bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn au fur et à mesure minnu bɛ kɛlɛ la an ka se ka kuma ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dusu lamin le problème c'est ça f'an ka ɲɔgɔn dusu lamin k'a fɔ an ɲɛ bi na c'est la tête de l'iceberg n'an sera ka kuma ɲɔgɔn fɛ min bɛ na ni ala sɔnna a tɛ n lasɔrɔ o y'a sɔrɔ an sɔnna an kɔgɔ fara an lamina k'a fɔ ko u b'a fɛ ka mankan dɔrɔn de wuli ni ɲɔgɔn caman kɛra mali la ala y'a bɛɛ latɛmɛ ni ala sɔnna ni yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ inchallah a bɛ tɛmɛ an bɛɛ ɲɛna an ka changer an ka duw kɔnɔna na an ka changer an n'an denw cɛ an ka changer an n'an balimakɛw cɛ an ka changer an n'an cɛw cɛ an ka changer an n'an ka sigida mɔgɔw cɛ nin ko ko bɛ sen na bi n'i ye an sen bɔ a la wala a tɔ bi kɛ parce que muso ka dɔgɔ min den tɛ nin ko in na quoi ou bien balimakɛ t'a la ou bien i cɛ t'a la donc f'an ka kuma an ka sokɔnɔna na an ka kuma u fɛ u ka sabali n'i ye essence bidon n'i nana ne ko 10,000 ne t'a san parce que ni ne y'a san ne farala spéculateur kan ni bɛɛ y'i ban k'a san n'a mɛn n'u bolo so kɔnɔ n'u dɛsɛra a feere cogo la n'o y'a sɔrɔ crise nɔgɔra u bɛ tila k'a labɔ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jɛlenw kuma ka di bɛɛ ma bɛɛ k'i ta fɔ fura min bɛ mun bolo o k'o daɲɛnɛmaya o de ye nin kɛnɛ ye a lawasa kosɛbɛ bɛɛ hakilina tara ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya wulili hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ pour que an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ minnu bɛ butelintigi minnu sigilen bɛ kɛrɛfɛ u k'a lajɛ u ka continuer ka essence di olu ma parce que u delila u ka feere la u fana dayirimɛ de b'a la u k'a essayer ka dɔ di olu ma ni dɔ dir'olu ma u ka feere kɛ wa kangari gɛlɛn ka dɔw ye fana u kana essence u kana feere da gɛlɛn na u k'a t'olu bolo olu k'a feere o la mototigi minnu fana bɛ t'u jɔ station na olu bɛɛ bɛ taa u ka butelintigiw fɛ yen nɔ u bɛ essence sɔrɔ nɔgɔya la depuis u yɛrɛ y'a fɔ ko bidon ko essence kana kɛ bidon kɔnɔ station na o yɛrɛ nana ni gɛlɛyaba de ye mobili sugu bɛɛ de bɛ ta ka taa jɔ aran na mobiliw bɛ fa ni mobiliw fara u bɛ taa vide k'a kɛ bidon kɔnɔ n'a kɛra bidon kɔnɔ mun bɛna kɛ sisan faamaw yɛrɛ de bɛ bidon ninnu san u bɛ taa bidon fa 7,000 ni 100 ka taa feere faamaw ma 10,000 u b'a san 10,000 u b'a san 12,000 aw b'an wele k'an ka bɔ crise kɔnɔ an bɛ bɔ fɔ jamanadenw ma bɛɛ ka don i ka so n'i ka moto n'i ka mobili i ka taa gari hali n'a bɛ taa vendredi samedi dimanche citerne minnu bɛ don u ka station bɛɛ ravitailler ɲɔgɔn fɛ en même temps lundi mɔgɔw bɛ bɔ n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a san k'a yɔrɔla k'a fɔ mali musojɛkuluw ye wele bila jamana faamaw bɛɛ lajɛlen ma minisiri ma bɔ minisiri la ko faamaw ka wulikajɔw kologiriya ka don dugɔnna fan bɛɛ lajɛlen na ni ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye yaasa fangaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka gɛlɛya wuli ka bɔ an ka jamana da la pepewu maa minnu bɛ mali doniw ta ka bɔ n'u ye jamana wɛrɛw la kɔgɔji ka kana n'a ye pɔriw la fala ye sema ani CGM ni MSC k'u bɛɛ lajɛlen kun y'u kari k'u jɔ kaki k'u tɛna ni tuguni bamakɔ kɔnɔna na
k'a sababuya kɛ ko basigibaliya ale ni min ye tajiko ntanya k'o bɛ jamana in kɔnɔ novembre kalo tile 4 n'a tile 6 o tun ye batakiw bɔ k'u bin o kɔfɛ italikaw fana ka bolofara minnu bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye nanzaralakaw ye mali gouvernement maa 3 o y'u ɲɛmaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka lasigidenw wele k'u ɲininka waleya in nana cogo di ni Aluseni Sanu ye ka taa Musa Alassane Diallo ma ale ni Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la Falaye u y'u ɲininka nin bɛ se ka kɛ cogo di aw n'anw ka bɛnkan ye jumɛn ye u y'u dantigɛ layidu min ye daliluya jɔnma sɔrɔ u bolo u ye fɛn o fɛn fɔ a si tɛ sen kan kosɛbɛ ministre y'a ɲini u fɛ sa Mali kɔni ma fɛn ka aw la aw ni Mali ti ɲɔgɔn na an ka maaw y'u ka musaka di wa nana an ka minɛnw ye u y'o min mɛn nin ye Falaye u siranna fana sabula a yirala k'a fɔ aw tɔ maa wɛrɛw bɛ yen han o la saw yɛrɛ ko k'u bɛ segin u kɔ minɛnw u bɛ na n'u ye tɔw bɛ k'u démerder cogo min u fana n'u démerder ka na ni minɛnw ye ten nka o bɛɛ kɔfɛ Aluseni Sanu ko u bɛna na ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye Falaye k'a lajɛ sunkalo min surunyatɔ filɛ nin ye minɛnw ka ta ka na joona yaasa an ka se ka an ka jagokɛlaw o hakili bɛ se ka sigi cogo min n'o ye chargeurs ye o baara min fana bɛ senna ni Ala sɔnna min ye o jaabi mana sɔrɔ la a kan ka ɲɛfɔ jamanakuntigi ye an na o da maaw tulo kan yaasa fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ cogo min Mali minɛn minnu tolen don fana Dakar bi n'u cayalenba dɔ ye Falaye olu bɛ se ka na sira o sira fɛ o fɛɛrɛw ka tigɛ n'anw ka Sunjata bɛ ka bɔ Alizeri nin kun tɛ k'an na dɛ i m'a ye terrain ka ɲɛ kelen tɛ ko ninnu na yɛrɛ mais Falaye min bɛ terrain ko in fana na i b'o dɔn wa terrain fana man di jagokɛlaba ninnu fana ye koyi mɔbilibatigi ninnu minnu tɛ mɔbilibaw ye ni terrain bɛ senna olu ka sugu fana tɛ marché koyi ko ninnu ngolozolen don ɲɔgɔn na Faleya denmisɛnw u wulilen don k'u jɔ Falaye ko sabula olu ka CNJ bureau min bɛ yen a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi Faleya denmisɛnw bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u y'a jira nin y'a san 1 ye olu ka tɔn sigira nka min ye minisiriso maaw ye k'olu kɛlen don k'u kangara o ni nin ko in ni ɲɔgɔn cɛ taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ wa u tɛ ka se ka baara kɛ denmisɛnninw alamisa juma tɛmɛnen u ye baro sigi kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko maa min b'u kunna u t'o ka ko la bi u t'o ka ko la sini min ye u ka CNJ bureau min bɛ Faleyakaw fɛ yen a ka kurakuraya yaasa bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ waleya in sa min ye Medinandikaw fɛ yen ale ni Fulawalakaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen dugu ye Faleya commune kɔnɔ sabula Faleya commune yɛrɛ dugu 21 u y'a jira sa k'a fɔ ko bureau min bɛ yen bi ko a t'olu fɛla ye bi u fɛla tɛ sini an ka chiffres ka tɔnden dɔw lamɛn Faleya ɲɔgɔn ye ale kɔfɛ. N dɔ tɔgɔ ye Samba Sekde, membre du conseil communal de la jeunesse de Faleya. Conseil communal bureau kɔnɔ ne jɔyɔrɔ ye secrétaire chargé de la culture, de la paix et de la lutte contre la violence. Bi alhamdulillah Faleya jeunesse ka taa dugu 21 bɛɛ lajɛlen ma Fula, Maninka, Jakanka ani Jalonka an bɛɛ lajɛlen de jɛlen bɛ yan. Conseil communal de la jeunesse a bureau mauvaise gestion b'a la bureau bɛ ka taa a tɛ ka taa a taabolo kan a tɛ ka a ka baara kɛ mɔgɔw y'i makasi ko bureau taabolo man ɲi k'an ka essayer an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ni bureau sigira san 1 ni kalo 4 a bureau man deli ka assemblée wele hali siɲɛ 1 o t'a a taga cogo ɲuman na membre de bureau caman y'i makasi u jaabi kɛra min ye k'u bɔ bureau la k'u tɔgɔ bɔ bureau yɛrɛ la bureau falsifiera bureau yɛrɛ commandant kase bɛ bureau min kan ani rapporteur kase bɛ min kan commission yɛrɛ signature bɛ min kan ani ale yɛrɛ président entrant signature bɛ min kan o bureau de falsifiera ka mɔgɔw dɔ tɔgɔ bɔ a la n bɛ o message lase ɲɛmɔgɔw ma au sommet de la hiérarchie de la jeunesse ministre fara an ka président national ma u ka fɛɛrɛ dɔ latigɛ Faleya jeunesse ni fɛɛrɛ ma k'a la fitina bɛna ɲɛfɛ ala k'an kisi o ma jamana bɛ yɔrɔ min bi na an tɛ foyi laɲini an ka fɛn k'an sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ sabuna jamana ɲɛmɔgɔw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ an juguw bɛ k'an sɛgɛn n'i y'a ye an bɛ ka message passer a ka d'an ye ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ nin na ala ko fitina kana wuli a la parce que bureau kɔnɔ ne jɔyɔrɔ ye min ye moi je suis censé protéger le bureau je suis chargé de mener la paix dans le bureau et de lutter contre la violence. Je suis l'avocat de tout le monde.
fala ye tajinganaw ka kɛnɛ bi ta bɛ ani Petro Bama ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mano ye n'o ye Karaɲara ye ale kɔni dɔnnen don kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ o bankun kan kupu misɛnnin ka dɔgɔ kupu belebeleba ka dɔgɔ san kɔnɔna na a tɛ min da min ye Petro Bama ye Bamako y'a bɔlɔ donnen don cogo min ni station 30 ni kɔ ye Segu Moti Kayi ani Mali marabolo caman na bi a ka taji warantalen don wa min ye taji sanuman ye a b'o feere Petro Bama ale ni Mali Fédération Malienne de Football fala u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sabula farikolo ɲɛnajɛ o ka di Mano yɛrɛ ye kosɛbɛ ndulati ko min ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye minnu b'a jansali kan n'a kunnafonidilaw u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko wa ni tajiko gɛlɛya in fana na fala ye u bɛ k'u jeni yɔrɔ fi ale kɔfɛ bi an bɛna kuma min kan o ye NDC n'o ye Ɲagandu ye Ɲagandu bi na fala ye n'o y'a sɔrɔ maa bɛ yen ko min ka citerne ka ca ni bɛɛ ta ye Ɲagandu bɛ o maaw la bi an ka jamana kɔnɔ n'i ye citerne kɔni kun bɔlen ye NDC ye ale de bɛ yɛlɛku kosɛbɛ o la sa funaɲɛni min don bolo binyɔrɔ ɲɛna station bɛ ka walankata dɔɔni baara bɛ ka ɲɛ sɔrɔ wa taji fana o bɛ ka na di maaw ma min ye nin ko in kɛlɛya kɔnɔna fala ye NDC y'a jeniyɔrɔ fi hali ni maa m'o fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi kɔni u ka citerne u kun b'a bɔ ka ban dɔrɔn tɛgɛrɛ o de bɛ warawara k'a daminɛ Bamakɔ senu fo min ye douane ale kuru kɔnɔna na nin ye an ka tajingana fila ye bi sɔgɔmada in na fala ye n'ala sɔnna ma jamanakuntigi min ye Général d'armée Asimi Goïta ye kɛnɛya ko ta nasira fɛ fala ye ale kan ka taa birikiden fɔlɔ dɔ da bi Korofinakaw ka CSRF kɔnɔna nɛgɛ kaɲɛ 9 waati jamanakuntigi kan ka birikiden fɔlɔ min da fala ye o ye dɔgɔtɔrɔso lakurakurali 15 ye n'o ye ka CSRF kulu yɛlɛma k'o kɛ hôpitaux de district ye min ye baara ɲɛ sa a kan ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ miiriya in sɔrɔla sa kɛnɛya baroba min sigira an ka sen kan n'o ye états généraux ye ale de ye laɲini kɛ ko CSRF minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko k'u yɛlɛma k'u kɛ hôpitaux de district ye jamanakuntigi yɛrɛ ko k'u tɛna da o ma koyi dɔgɔtɔrɔsoba kɔrɔ minnu fana b'an ka jamana kɔnɔna na u bɛna dɔ fara olu fana jɔyɔrɔ kan nka nin waati in na min ye nin 15 kɔni o kurumo karili o birikiden fɔlɔ o bɛ daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan yanni a baara tɔw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan yaasa kɛnɛya o ka sabati maaw ka se ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ o nagakɔrɔla la min ye dɔgɔtɔrɔw caman ye olu fana ka se ka ta ka baara kɛ waleya in kun ye o ye maliden kura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamanakuntigi ko nin ye a kumakan ye fala ye kɔkan kibaruyaw la Nizɛrikaw fɛ yen an y'a fɔ min ye Général d'armée Abdramane Tchani ye nin kalo in tile 7 AES minisiri minnu bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna a y'olu bisimila a ka faama sigiso la u taa kun ye min ye sa min ye AES kɛlɛkɛcɛw faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka kɛlɛdaga min sigi bi n'o o dunba yɛrɛ bɛ Nizɛrikaw fɛ yen u taara ka t'o baaraw daminɛ ni baaraw kɛ Tanzanikaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra nin tubabukalo salen tile 29 fanga sinamatɔnw y'a yira sa k'a fɔ ko u na ɲinini kɛ koyi ko sabula min ye jamanakuntigi muso ye fala ye k'a ye su de bɔ a taamana su de ka kɛ jamanakuntigi ye min ye jamana ɲɛmaw yɛrɛ sa Tanzanikaw fɛ yen u ko k'u bɛna nɔminɛli kɛ ko sabula ko maa minnu ye nin kɛ k'u tun b'a fɛ ka jamana dafiri maa 240 o minɛnen don kaso la fanga sinamatɔnw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u kɛra jamana ɲɛmaa ye ko nka k'u yɛrɛ b'a dɔn k'u y'a sɔrɔ cogo min min ye u ka jamana ɲɛmaa danga ye o ko min ye Tanzani kɔni k'a ba sigilen don ko wa ko bɛn ni kelenya ko bɛ ka don a kɔnɔ dɔɔni Faransikaw k'olu tun y'a ɲini u ka maaw fɛ yanfala ye k'u ka ji ka budɔn na ko ka taa kabini Novembre kalo tile 7 e ko waleya in lamɛnna wa sabula Faransikaw bɛ ka mun fɔ an'u ka duguden min bɛ Mali kɔnɔ olu bɛ ka min fɔ o cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji ale Faransi kelen kɔnɔna na sa funankɛnin dɔ o kɔni fatura Faransikaw fɛ sabula telefɔni min tun b'a bolo fala ye ale y'o ta k'a bɛ tulonkɛ kɛ n'o ye k'a sɔrɔ o bɛ kuran na telefɔni nin filɛ nin sa ka na mana ka funankɛnin k'ale kɔni bɔ a la pewu u y'a yira sa ko nin kɔni ye waleya ye min kan ka yira maaw la k'a fɔ ko denmisɛnw u ni telefɔni portable fala ye k'a donnen to kuran na ko bɛɛ k'i kɔlɔsi kuma tɛ bi maa minnu bɛ telefɔni d'u ka denw ma taa branché maa min nin kɛ tan papu nin kɛ tan n fa tɔgɔma taa nin bila yan fɛ ko an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la fala ye denmisɛnw ni tasuma ko a man ɲi Espagnekaw fɛ yen maa 5 o de minɛna fala ye ko sabula min ye o maa 5 ye npogotiginin ncinin san 14 u y'a di furu la euro wari 5,000 o nɔfɛ ale ni whisky buteli 1 ni da dumunifɛnw maa minnu minɛna sa n'o ye maa 5 ye fala ye funankɛnin den ni npogotiginin yɛrɛ a fa n'a ba b'u cɛla koyi u ma whisky minɛ ka ban wa
ani euro wari 5,000 k'a ma se furu ye Espagne ko k'a ma ko ko deni ma se furu ye k'u kana n'a sengala la k'a ma se furu ye k'o kiri o kan ka sigi Espagne kaw fɛ yen Brésil maa 6 min ye o de fatura maa 430 olu joginnen don bi fiɲɛkolo fandanbada dɔ o wulila Brésil kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaaw ye sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jamana yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Parana ye ko yen kɔni kabini sibiri don fiɲɛkolo fandanbada ale de kɔni kɛlen don ka tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ o la sa k'u ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa min ye o dugu yɔrɔ in ye maa minnu bɛ ka taa yen u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la kosɛbɛ sabula fiɲɛkolo in a bɛ minɛnw fana ta min ye sow ye a b'olu wuli mɔbiliw fana a bɛ taa n'olu bɛɛ lajɛlen k'a fanga ka bon kosɛbɛ laginɛkaw fɛ yen u ka sorofokɛnɛ min bɛ yen n'o ye Seku Bɛnbanya ye ni o ye Seku Bɛnbanya Jabate ni gitari fɔlangana dɔ fala ye san 64 san 65 a y'o de kɛ gitari fɔla laginɛkaw fɛ yen min ye Seku Bɛnbanya ye a ko sa ko ale kɔni ale ye dɔ kɛ fɔli la ten koyi si bɛ san 81 na bi bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Diamond Filiger o ye a gitari fɔ tɔgɔ ye a ko a ka gitari a kumakan a ye min kɛ a y'a se kɛ ka ban min ye Bɛnbanya Jasi cɛ belebeleba in ye a kanubaw n'a lafasabaw yaasa ka na olu to ɲɛnafina sa kabini san 2024 a kɔni labɛn sa ko min ye album belebeleba 2 ye olu bɛ bɔ san wɛrɛ a y'olu bɔ album fɔlɔ kɔni a y'o kɛ tanu ye ani waleɲumandɔn ye ka ɲɛsin Ahmed Seku Ture ma min ye filanan ye o ye dɔnkili 12 ye o fana ye sa fɔli dumanw ye mɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ni laadala fɔliw ye nka min ye o kɔnɔna fala ye ko min ye dɔnkili 10 o kɛlen don Mamadu Dunbiya fasa ye anw bɛ fanga la o kamalen tɛ numu kamalen bɔra fala ye n'an seginna ka na an yɛrɛ fɛ yan Amadu Tumani Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ATT fala ye politikima sɔrɔdasi maa min don a y'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Mali jamana ye an bɛ se k'a fɔ ko ATT ale ka adamadenya dulonnen don Mali ale taacogo la maa min don sa furanjɛla fanga a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1991 ka taa se san 1992 ma sɔrɔdasi don min ye fangadaraki ye a y'o de kɛ ka Musa Tarawele ka fanga k'o bɔ k'o bin dayi ka t'i sigi sa o la a bɛ fɔ ma sa ko comité national pour le salut du peuple n'o ye CTSP ye a y'o ɲɛmaaya kɛ ka transition baaraw k'olu kɛ san 1992 la o kɔfɛ a ye fanga di Alpha Umaru Konare ma o ka kɛ jamanakuntigi ye min ye ATT sa a ye nin waleya min kɛ o de la bɛɛ lajɛlen b'a wele ko sɔrɔdasi min démocratie sɔrɔdasi kɛ n'o ye soldat de la démocratie ye Amadu Tumani Ture Alpha ka san 10 bannen a yɛrɛ y'i kanbɔ fala ye san 2002 a kɛra jamanakuntigi ye k'a daminɛ o san 2002 la sa san 2007 a tilala ka ta kura ye ka kɛ jamanakuntigi ye nka a ka san 5 fɔlɔ parti politigiw bɛrɛbɛrɛlitɔnw min ye lawulitɔnw ye bɛɛ lajɛlen sɔnna ka tugu a kɔ a ko ko consensus o nana ni basigi ye ka se ka baarabaw boloda baara minnu bɛ yen bi n'o bɛ ka kɛ Amadu Tumani Ture k'a ko fɔ jamana diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min Amadu Tumani Ture tako filanan de nana daminɛ sa o de nana kɛ bisibasa ye a bolo fala ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ o nana wuli o kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye sa mars kalo tile 22 san 2012 san min ye Amadu Tumani Ture ye u ye a ka fanga bɔ k'a bin sɔrɔdasiw olu wulila k'u jɔ katikaw fɛ yen k'u kunda min ye kuluba ka ko ye fala ye mugu bɛ ci a ti jɔ ATT ale fana ye fanga bila min ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɔlɔlɔ o de y'a to a ka fanga sera ka bin ATT binnen kɔfɛ fala ye a taara wɔlɔfɔw fɛ yen fo ka taa se décembre kalo san 2016 ma a ka sɔrɔ ka segin ka na Mali la min Amadu Tumani Ture ala y'a ka kalifa minɛ a la novembre kalo tile 10 san 2020 k'a si to san 72 la Turkikaw olu fɛ yen su kɔni nana Bamakɔ yan sabula a kun taara furakɛli la min ye Amadu Tumani Ture tasibilaw kɛra ye wa hali kununko a ka denbaya la fala ye u ye dugawudon k'a ye ka kuranɛ kalanw kɛ ka bɛn ni nin kalo in tile 10 ye n'o ye a ka soma yɛlɛmali ye an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Amidu Danbele n'a tun bɛ baara kɛ Radio Sahel na ɲɔnɔnkaw fɛ yen a bɔr'o la min ye radio communautaire ka baara k'o la Siribalakaw fɛ yen ale ka musokɔrɔba n'o ye Awa Kanicɔ Danbele ye si bɛ san 90 na ala y'o ka kalifa minɛ a la ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen fala ye janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kununko Lansara ɲɔnɔ N8 la Wɔrekalakaw fɛ yen min ye yɛrɛdɔn sanuya o commune kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa min ye an ka musokɔrɔba in ye ala k'a dayɔrɔ sumaya
a y'an kɔn ɲini ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17